Bamako sigida na ɲamanbɔn yɔrɔ min ɲɛsilen lo kaburudon yɔrɔ la ale bɛ ka sigidala mɔgɔw tɔɔrɔ fo kɛra kulu ye ni alamisadon marsikalo tile 30 san 2023 o bɔra k'u ka nisɔngoya yira. Bala Kantara Dambele ale ye collectif des riverains du dépôt d'ordre de Lafiyabugu ɲɛmɔgɔ ye. Tant que dépôt ma ta ka bɔ yan an t'a dabila parce que dépôt suryalen nos familles la donc a kɛra cogo cogo olu tɛna se ka solution durable k'a la pour que kasa kana don population kan donc u ka dépôt délocaliser u ka taga n'a ye yɔrɔ wɛrɛ parce que n'i ye commune jateminɛ Bamako bɛɛ de ɲama mina bɔ yan bi non seulement ɲama yɛlɛmara an ka Lafiyabugu yan ɲamanbɔnnaw yɛrɛ nana u bɛ katakatani ta u bɛna baara la Lafiyabugu ka tila ka segin u dagayɔrɔ la. Ɲamanbɔn yɔrɔ gɛlɛyalen lo Bamako bibi in na Lafiyabugukaw fɛ ɲama kelen kulu ye min bɛ gɛlɛya lase yen sigidaladenw ma jango a ɲɛsinnen do kaburudon ma. Fanta Jakite ani Demba Sisoko olu ye sigidaladenw ye. Ni surasiw donna tɛ sɔrɔ u bolo ha ɲamancɛlaw bolo fo ni u ye su bila samamni jɔ ka su ta ka taa n'a ye o ye hɛrɛ ye. Yan bɛ se ka kɛ yɔrɔ wɛrɛ ye quoi yan ye cimetière de ye n'an sara an bɛ taa sutura yɔrɔ min na o yɔrɔ de yan ye an fa bɛ yan an ba bɛ yan an fɛn bɛɛ bɛ yan. Nin cɛ ni muso ninnu minnu bɔra k'u ka nisɔngoya yira o bɛ jɔrɔ u ka kɛnɛya la a n'o bɛ wele bila jamana ɲɛmɔgɔw ma. Fatumata Menta ale ye sigidala muso dɔ ye. An Lafiyabugukaw tɔɔrɔlen don an tɔɔrɔlen don wa président k'a lajɛ a kana yan lajɛ dɔrɔn a yɛrɛ ka jigin a kana lajɛ min b'an nin kunna an denw tuma bɛɛ an denw bɛ cɛ de ka taa dɔgɔtɔrɔso la yɔrɔ an yɛrɛ kɔni ko tɛ an tɛ se ka sigi an ka du kɛnɛ ma soso bolo. Tagama min kun bolodalen lo collectif des riverains du dépôt d'ordre de Lafiyabugu fɛ o tun bɛ tali kɛ ka bɔ ɲamanbɔn yɔrɔ la ka taa bila mairie la nka a labanna ka bɔ a ma ka sababu kɛ mairie ye wele bila o ma walasa o ka sigi ka fɔ kɛ. Mokhtar Bari VOA Bambara tɔgɔ la ka bɔ Bamako.